la. Cɛ, e bɛ ka mun kɔnɔ jiri kɔrɔ yan? Ɛ, n bɛ ka ɲamakɔrɔ sotarama kɔnɔ. Yɔrɔ e tɛ temps ta ye o. Sakini b'i kɛrɛfɛ ko kɛ diɲɛ na ten. Mɔgɔ min y'a sigi tilegan fɛ, ni wula sera, a bɛ taa, a tɛ to yan. Naam. تزود من الدنيا فإنك لا تدري Sɔrɔ. إذا جن الليل هل تعيش إلى الفجر. Aa, surɔfana ɲini dɛ, surɔfana ɲini. Kojugu. Diɲɛ kɔnɔ, e t'a dɔn ni sɔgɔmada sera ko wula b'i sɔrɔ balo de, i t'o dɔn. I t'a dɔn ni wula sera ko dugu bɛ jɛ k'i sɔrɔ balo de. I m'a ye, dɔnkilidalaw ko ko maa bi ko ko la, ko a bɛ kunfɛ ko. A o bɛ tila k'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko mɔgɔ bi sa k'i kɔnɔma to. Ee, mɔgɔ bi sa k'i kɔnɔma to dɛ. N'i taar'i jɔ su kunna ko ni e kun kɛnɛyara, i bɛ mun kɛ? An ka terrain dɔ bɛ Badalabugu, ayi, ni n kɛnɛyara, n bɛn'o jɔ. Mobili kuranin dɔ bɛ parking na, ni n kɛnɛyara, n bɛn'o sara. N ye dennin jɛmannin dɔ ye Banankabugu la, ni n kɛnɛyara, n b'o furu. O b'i kɔnɔ cogo min dɛ, a bɛ su bɛɛ kɔnɔ ten. Mɔgɔ bɛ sa k'i kɔnɔma to. Aa, Ala ka limaniya d'an ma. Surɔfana ɲini dɛ. Nafilaw seli, nafilaw seli. Ne m'a f'i ye o don, dɔ jɔra feu la dɔrɔn, rouge mɛnɛna. Sani vert ka bɔ k'a bɛ tɛmɛ, a ni binna. U ye klaxon k'a la ka dɛsɛ. U nana porte dayɛlɛ, a bɔra ka bin. Ja, o taara a Laginɛ an kɔrɔ port la. Dɔw ye dagabana mobili dɔ san. A n'a muso taara batonda la k'o bɛ taa mobili kunbɛn. Aa, a ko a muso ma ko mobili kura in, n'o nana, u ɲɛ bɛ mobili yɛrɛ la bato kɔnɔ. A ko nin kura in dɛ, ne bɛ kura in da, kɔrɔlen in bɛ d'e ma. A n'a muso bɛ mobili kɔnɔ, u kɛn bɛ ka clim k'a la, u fila sigilen don. A ko mobili kulɛrima ye ko k'o de y'an da ye. Mobili nana garer, n'o ye bato ye. Grue min kan ka bato mobili ta ka bɔ bato kɔnɔ, ale bɔra mobili kɔnɔ o yɔrɔ la. A muso ko a ma ko i t'i dɔn ka taa loko dɔ ni jɛgɛ kɛnɛ dɔ san, an tɛn'o kɛ su in na surɔfana ye. Mobili kura sɔrɔla, e b'o kɔnɔ, kɔrɔlen in ne b'o kɔnɔ. Ɛ, o baro man di foyi kunna ni loko ni jɛgɛ tɛ dɛ, an ka t'o san. A bɔra mobili kɔnɔ, muso wulila k'a bɛ taa loko ni jɛgɛ san, o bɛna t'o yira ka dun. Grue min kan ka mobili ta, grue tilara, mobili in tilara grue na ka bin cɛ kan k'a cɛ tigɛ fila ye. Ja, ni adamaden cɛ tigɛra, kunkurunw b'a fɔ o b'i boli. Tɛgɛ bɛ taa da senyanfan kan yɔrɔ min k'o to tigɛ ka jan na, ani tɛgɛ bɛ taa da kunkolo fan kan yɔrɔ min k'o to tigɛ ka jan na. U ye muso signaler de k'a k'a jɔ, vitre yɛlɛlen don. Fo ɲɛfɛmɔgɔ dɔw ye muso lajɔ k'i weletɔ don. Dɔ bolila ka taa f'a ye k'i cɛ fatura koyi. A ko ayi, ɛ, ne bɔra ka fɛn min jɔlen to sisan, ko segin ka na. U nana sɔrɔ mobili binna cɛ de kan k'a tila fila. Ee, diɲɛ bɛ tan de koyi. An karamɔgɔ, Ala ye hɛrɛnin min k'i ye, surɔfana ɲini. Kan'a bɛɛ ɲini ka stocker banque la ye. Walahi, i salen kɔ, i denw bɛ tila ka affaire wari min don e ka wari nɔfɛ banque la, f'u bɛ tila ka kari k'a to yen. E y'a ɲɛfɔ jɔn ye? Ti juru don Ala la. Du joli joli b'i bolo? I balimaw bɛ luwanse la. Ni min nan'i nɔfɛ don min ko n ka bi so sara gɛlɛyara, i fugariden ye. Ne fana tun b'i ta in cogo la, fugariden ye, n tɛ foyi d'i ma. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ muso ye ko n'a nana dɔrɔn ko ko n dalen don. Ɛ, an karamɔgɔ, Ala t'i dɔn ka ban koyi. A ne m'a f'i ye n ko dɔ n'a ka kɔɲɔmuso sigilen tora tabali sanfɛ, o bɛ sɛ wɔrɔ tile kan k'a dun. Don dɔ, garibu dɔ nan'i jɔ da la ko fi sabilila. A y'a kun ja ka garibukɛ ye. A ko garibukɛ ma: bɔ n da la, ne yɛrɛ kun bɛ ta fugari, ne kun bɛ ta. A ye garibukɛ gɛn. Ee, fantan tɛ dugawu kɛ setigi min ye, i bɛ sa juru la. Fantan tɛ dugawu kɛ faama min ye, i bɛ sa dingɛ kɔnɔ. A ye hinɛ han, a ye hinɛ. Makan n'a ka hɛrɛ bɛɛ, seli tɛ, sun tɛ, jaka tɛ, hiji tɛ, Makan ka hɛrɛ bɛ hinɛ de bolo. N'o tɛ, u ka seli fana ye jɔgo joli ye? E yɛrɛ ta ye jɔgo joli? Aw kumana, u b'an da cogo di hiji waati in na? Setigi dɔw bɛ mobili fa sɛ wɔrɔ tile dama na. N b'i dɔ cɛ dɛ, o bɛ taa mobili pɔrɔtu dayɛlɛ dɔrɔn ka bila fi sabilila. Kɔngɔtɔ jumɛn bɛ lɔgɔma kelen da la k'o tɛ si ka dugawu kɛ e ye? Aa, kɔngɔtɔ jumɛn bɛ tɛmɛ k'o bɛ lɔgɔma kelen da la, o tɛ dugawu kɛ e ye? A ye surɔfana ɲini dɛ, a ye surɔfana ɲini. Diɲɛ t'i to bolo kelen kan. Nafilaw seli ne fantanw na. E kelen ka suntigɛ 40,000, i kelen. Nin bɛ taa sɔrɔkakɛ ka kɔrɔbɔrɔkɛ ka sukaro juru min bɛ nin na, ɛ, fɔ dɔw bɛ muruti. Hɛ, kunu i ye kilo kilankɛ juru ta, bi tuguni ko k'a juru don i la. I bɛ juru min don, o bɛ sara. Cɛ filɛ ka garibukɛ gɛn. N'i ye dɔ sɔn, n'o y'i deli, i ka fanga bɛ gili jigin. N'i hinɛna dɔ la, n'o ye dugawu k'i ye, i ka nafolo bɛ mɔnɔ bɔ, a bɛ kɛ komi zabanɔfɔ. Nka bɔ na la, ne yɛrɛ kun bɛ ta. Ayi, i kun bɛ cogo min na, i bɛna kɛ ten. I kun tɛ ta dɛ. I bangera don min na, hali ba bɛ jarajurunin min siri i cɛ la, o kun t'i cɛ la. Tu es venu pauvre et tu n'as rien aussi. Ala de y'i sɔn. Mais Ala y'i sɔn, e ka sɔnni bɛ taa ɲɛ ni mun ye? E ka sɔnni bɛ taa ɲɛ ni fantanw fana sɔnni de ye. A ye cɛ gɛn. Aa, tilikal ayamu nudawiluha bayna nas. Kurana ko ten ko ni Ala bɛ diɲɛ donw yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Aa, gɛlɛya nana. N b'a fɛ ka min f'i ye diɲɛ hɛrɛ ko la, e ma se Madinɛ dɛ. Ala k'a nɔgɔya ni ye. Kira ka misiri kɔnɔ, n'i bɛ yen, gaku b'a sanfɛla dɔw, n'i bɛ yen dɔrɔn, i bɛ sin ka diɲɛ ye ten. I bɛ diɲɛ ye cogo di? I sigilen bɛ to, i bɛ sin ka gwata tagalen yan fɛ ka tile bɔ yan na. I sigilen bɛ to, i bɛ sin ka gwata yɛlɛmanen ye ka tile bɔ nin fan fɛ. Bɔn, diɲɛ bɛ ten. Diɲɛ garijɛgɛ tiyo tiyo kelen de don, a bɛ wurulen komi balo tɛrɛma faamu de u bɛ fɛn in tɔgɔ ye di, u bɛ min bila ko sigisi barabila lido tɛ yan. Ɔ, diɲɛ bi ten, n'i y'a kutukutuku k'a bila tuma na, wɔɔrɔ bi bɔ yɔrɔ dɔw la. Bɔn, diɲɛ bi ten, ni diɲɛ wɔɔrɔ sinna e ma, e na garijɛgɛ sɔrɔ sa f'a bɛ ne yɛrɛ kun bɛ tan. Ee, Ala y'a kɛ diɲɛ yɛlɛmana. Ni cɛ ye surɔfana sɔrɔ ka dun, an karamɔgɔ, daraka ti sɔrɔ. N'a ye daraka dun don dɔw, tilelafana ti sɔrɔ. Don dɔw, n'a ye tilerɔ dun, surɔfana ti sɔrɔ. A tɔ yɛrɛ kɛra sa, kɔngɔ bɛɛ ka jugu, nka surɔfana dunbaliya ka jugu kɔngɔ bɛɛ ye. Ni tilefɛla don, i b'i den ka na arajo Liberté la ka na te dɔ min Batumani Gaku fɛ, o na baro dɔw tɛmɛ. Mɛ su sera yɔrɔ dɔ la, kɔnɔ kɔngɔ, i dalen b'i so kɔndɛ de, i bɛ toli kɔndɛ de. Mana nogo bɛ to ka balani fɔ sɔn sa kɔlɔlɔlɔlɔ. Ɛɛ, cɛ muso nana a kɔri. Aa, a ko maa min b'i to i ka so nin surafana dunbaliya la, ne tɛ. Cɛ ko a kɛra cogo di? A ko ne bɛ taa. A ko i bɛ sɔn wa? A ko n t'a tɔ filɛ. Muso y'a tɔ tile. Muso munumunu dɔ, aa, a taara bɛn ni funankɛnin ɲumannin dɔ ye. Aa, u ye furu kɛ. Sɛsogoɲimi musow bɛ yen o. A taara sigi cɛ filanan min kun na, o fana ka laada kɛra sɛ wɔrɔ tilen dun ye. Sɛmusoninw bɛ yen dɛ. U sigilen tora, u bɛ sɛ wɔrɔ tile kan k'a dun. Waritigi hakili to nin na dɛ, diɲɛ ti dɔn ka ban na. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin. Kɛnɛbaatɔ joli joli sara k'a sɔrɔ bana tɛ yen? Kojugu, walahi. N'a fɔra ko dɔ fatura, ɛ, ko mun b'a la? E, maa joli sigilen sara? E ja gɛlɛya yɔrɔ bɛ taa kɛ Ala la ko n ma bana fɔlɔ. Kɛnɛbaatɔ joli joli fatura ka banabaatɔw to yen na? Wa kam min saqimin aasha hinan min ad-dahri. Banabaatɔ joli bɛ yen ni mɔgɔw jigi tigɛra u la k'u ti kɛnɛya bilen, o joli wulila ka kɛnɛya ka poussière kɛ cɛw ɲɛna, o joli na? Fa kam min fatan yamshi wa yusbihu lahiyan. Funankɛnin joli joli bɛ yen, i b'a parilen gɔtɔrɔnda la, cɛnin ka fini y'a minɛ, o parilen fini bɛ tila ka taa falen kasange la. O don an kɔrɔ, dɔ ka kɔɲɔ ɔrɔbu tigɛra.